si ne ma fosi fami aka wila alai ne ta onro kundo ne law nsum ko taw ibla wal dewni ayin toy ayin kan toy yere ega problème jumene sega foneta erega problème jume ka foni nega problème mo refe be sebendila ibn dranse mangala ti seben ngono muna pour que fona de mo refe de mo refe tukuli ina fo tukuli itala kan ta bo sura so mi ti tayere tete la man ni de na au ne o soro mi no fe no gwera ni no tuara haba au no roku ya na ya mu el ay intensa ju sanga kelen dablo oh ndaga rawla ne bloku lu no dungu dugui an kelen dablo ko ma ga me nego chen du mare kan tere kan disana ero demba je du mage au ba walba ay duma oh demba ako kan ne kadiri ko ere de laga tabale fo si bi ko nan do la inve ko tara au la fe ganna ko disana ko ere to dumne mo shew gre ama mi famia atnya to lendera ngali ko kula denge kan bladi ka adnya tene ni ya minele ni pe ma ara dama fo na bi ka kan dia adamne ni adamne nino ko min rabe ketini ina ni moni jinjando don la fo manya mon jume o jonga moni manano ya ni manano teni awokena o besro abram so do ni ta ko min kara ida o ka dum toble no yi kala masangomi no ngo gata ko lo shebulu feuna suno ngawi gela ay tamandu alo dona feti kero la nye so bade ne ka ku aso ko ba kilishile no asna ata fo ne ble me jab to sheira no ni afa ni atlale ni sawo ni la fele nga sule ko la san to ka ko la ko ne kama ti sule re to ko ble ate to ko fo ble alle ne na metla san ne me ko ni be ka lesi ne la ka ta sule no fe gawo na datu ya kana yele ne ble ame ama waraka ka so la fa walde ala ka klima ndawma walde amedu suku kono sitane walde sitane ko auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ndesani la ka klin mandima le sor ko to dinwama strategala ibaye ka foko ko na asmi guita nu kele ka nyonye kuma kala fen chamaka mali fini tu sera ka ujo minisma ka joro munu kumbe no ni minisma bora olu kono mali fini tu sera ka o joro no bela jelela kanye ani mali fini tu bala sisan ka jamana kono na fa bela jele ka lara wilu ke ka lakana nu ke alika soro chesri chamambe no olu kono kra ko sawatilenye o de kra sababu ni kida ire fona sera ka soro anfe sain kono na o ibaye fona ka foku chesri kuram no fona be AES kono na no Alliance des États du Sahel o fona sera tike na yira ka foku chesri kurado fona kanga fara ulika jo kan finti kunda ni samba flani mo kan nani ulika jo fona to bisina sabula la kana balia chendo daga juguba mun kumbe nolu chama malaka chi onga mimbi talike chesula dokanga fara kanga ta kulunda smi guita era o yini kele che nyamko no fe ka fu ka do fara chesrika ka do fara ulika jo kan halsa fiemu ni desero mun be no kulu lakli o ibaye fona ka foko lakana fona kanga ke wasaka mali du hulo bela jile lakana ni ulika jo wara mun na no ye ka yelon kanga do jamana konnana jamana do no bulu fon lakana uka ujo la tabu no ka do fara halsa uka chesru kan yela ka foko burem o ibaye ka foko mali finitu ka ulika jo foko konnana kuye dangare ke jatke wale kelauka keleke minen dola anga pangru kele chemu be kele ke sanfɛ lu kɔni sera ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani ka ye ka fɔ ko jatigɛ wale kɛla ninnu minnu bɛ wele ko blende u sera ka dangari kɛ u la
mugu kemandi kamun donte o sera ka dangar ke o blende na o sɛgɛsɛgɛli nu kɛ kosɛbɛ a kɛra Gawo mara de la olu bɛ Gawo fɛ o kunkaro dira o sanfɛ kɛlɛcɛw fana ye wulikajɔw kɛ kɛra sababu ye n'u sera ka dangar kɛ Bamanciw yɛrɛ dɔw fana na ani ka se ka kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ fana wɛrɛw bɛ yen nɔ ka olu tiɲɛ min bɛ tali kɛ Bamaci nu jɔlen do jɔsen min na u sera ka o bɛ golobo galaba kosɛbɛ walima la ka ɲaga d'a ma ala ka kisi ni tanga waliden Les Échos ale ko cogo di Les Échos kumana a ko colonel Alpha Yaya Sangare ale ye kɛlɛcɛ min ni a ye gafe dɔ sɛbɛn gafe min n'a y'a sɛbɛn a bɛ hakili jagabɔw kɛ jatigɛwale kɛlɛ kan farafina kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Mali kɔnɔ o ko a ye a lajɛ fɛɛrɛ minnu a ko bɛ lahala min yɛrɛ la ka jateminɛ kɛra min ye jatigɛwale ko yɛrɛ kan farafina ni Mali kɔnɔ a ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o kan k'o sɛbɛn gafe in kɔnɔ ale yɛrɛ ye tɛmɛna sira minnu fɛ a bi kuma olu fana kan i b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana fana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa ka se ka san sɔrɔ jatigɛwale kɛlɛ na a kumalen n'olu kan gɛlɛya minnu bɛ baara in na fiɲɛ minnu bɛ baara in na k'a kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kɛ gafe in kɔnɔ an kan ka yɛlɛma minnu don an ka baara kɛcogo la a kɛ mɛ ka kuma olu kan i b'a ye k'a fɔ ko gafe in jiralen jama la fasiri b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a ye finitigiw ka minisiri colonel Sadio Kamara k'ale ka denbaya lawuli a ye badaki dɔ kɛ badaki min ni a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko sɔrɔsiw kan ka livre bɔ sira minnu fɛ ka tɛmɛ sira minnu fɛ walasa ka se ka livre bɔ a kɔnɔ kumaw fana ka jateminɛ kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ko olu ma labato baara in kɔnɔna na o de kama Sadio Kamara y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u bɛna sariya bɛna nominali ta ka ɲɛsin Alpha Yaya Sangare ma ka sababu kɛ ko a ye sariya sɔsɔ wale kɛ ko cɛla sisan kalata ninnu ta o fɔlɔ tun kan ka kɛ o kɔnɔ nka ko u bɔra a dɔgɔkɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ko waati dɔɔni ko kalata waati kura bɛna fɔ mɔgɔw ye nka a yɛrɛ k'a fɔ ko hali an bɛ waati min ko sisan waati kura ma fɔ wa ko cɛsiri foyi tɛ sen na min b'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka labɛnw kɛ ka kalata waati boloda ko kura ye lamɛrikɛn jamana ye a jira k'a fɔ ko ni min filɛ senna tan ko nin tɛ ko ɲuman ye olu fɛ ko ba tɛ nin ye u y'a jira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ tigɛ ka kalataw labɛn kalata minnu bɛ se ka sababu ye ka a to démocratie fanga ka na jamana kɔnɔ jamana ka mara ka kɛɲɛ ni démocratie fanga taabolow ye u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko waati minnu kun fɔra olu ma se ka labato ko jamana ɲɛmɔgɔw ka u kun ye kumakan minnu di mɔgɔw ma k'a fɔ k'u bɛ kalata kɛ février kalo tɛmɛnen wa ko a bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ waati dɔɔni kɔnɔ ko u ko waati dɔɔni fɔ mɔgɔw ye ni ka kalataw labɛn k'o de cɛ ka ɲi wa k'o de bɛ se ka sababu ye k'a to jamana ka se ka dayɛlɛ mara hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni démocratie fanga taabolow ye o lamɛrikɛn jamana kɔni y'o laɲini kɛ k'olu ka faamuli la o fana jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ basigi sabatili la ani jamana ka ɲɛta wali kuntalajanw olu fana hukumu kɔnɔna na sɛbɛnjɛrɛ ka kuma ala ka ɲɛ ka d'a ma le républicain ale ko cogo di a kumana a ko docteur Choguel Kokala Mayiga ne marabaga jɛkulu ɲɛmɔgɔba don ko ale ye jamadalajɛ dɔ kɛ juma tɛmɛnen jamadalajɛ in senfɛ a kumana fɛn caman kan n'a fɔ Mali kuntilenna kura minnu ta ka bɔ CEDEAO kɔnɔ ka don ka AES ko boloda ko a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɛra ka sababu kɛ CEDEAO ye ɲakili jugu minnu ta ka ɲɛsin an ma jamana ma ko jamana saba in ma ko a kɛra ka sababu kɛ olu de ye ko ɲakili ninnu tɛ sariya ɲakiliw ye adamadenya yɛrɛ fana tɛ k'a bɛ fiɲɛba ni gɛlɛya caman lase jamanaw ma ko de kama ko jamana saba in ye u ka minɛnw cɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔ gɛlɛya wɛrɛ minnu fana bɛ M5 RFP kɔnɔ a kumana o taabolo ninnu fana kan i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ min ni Dr. Choguel Kokala Mayiga kuman'o kan o ye kalata ko nata ninnu ye a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛ yen nɔ jamana kɛlen don ka minnu boloda sariya ko sira fɛ jamana maracogo taabolo la ani fo ka taa se jamana yɛrɛ
kanga sinzin luma bamunu ka ko falen kanga do fen camana o ko fo bara nu ka ke ka kunche folo ninga soro ka jamana la basi ka jamana la kana ko shara ko belaje la kle ko no lu kera ko kala to soro ka buluda ko obi wati hake minta ko bu wati ta wasa ka se ka to bara nu ka kunche ko ba fe kala ta reke jamana basi len kono jamana mi ni mo absu ga foko abke jamana mi ni abi yirwali ani kulina jonyo keleta nimita basi ani jamana dogere la fe o ko ni chamanya fam mesina ko ni bara manya ko no ko korwa jira ka ho maldi umbala jira ka bara chena wala kana anse o roma mina ya ni republicain afa wallen tade walle Andre Traoré o tade l'indépendant ale ko chukuri waldi indépendant kuma na kuma kan ya be fera banwe kana bande Jimmy mura ko ni amamugule l'indépendant kuma na ako M5RFP nyamgo do nyondala je walba ka klesa bari Dr. Shower ko la maigama afoko alemi M5RFP nyamgo bayi kaka kulina jonyo ako jira minye alere kulina M5RFP kono mo fura ka damu kan ibaye ka foko nyamgo nunu malaka nyu sama nyamgo tabulu do no fe ayira ka foko Buba Traoré ale me sugar ko la maiga noroblai ti doni kono mit na ke ko kuntara janye ka M5RFP nyam ko ne tombala jide fara nyo ha o mangani furu numbe ulu ka se ka ban o nyo famia kana o basi kana kulin kono na o munu era fana mbala ka teme bulugoro fe ka mangan la wuli kulu kono o ka fusiri o ko numbala jide dana koni amoke place wa mindira o bi ban shini o kuna mo o ban bi kuna moke o ko shini re kube abo aka nyimo wala ninga mawre bla anola wolba ayira independent killing kono ka foko do showel ko wala maiga ko sura sido de be no munu malaka teme M5RFP mo do fe ninga ko gala wala na toyin kono na ninga toyin barka do a kusube o mimi se ga sababu ka to ton balaka kuluna jonyo munu ta ni fanga mi mala o barka de se kusube ko misali ko kalata kofe ko wulika jomunu kanga ke ko M5RFP mo do be ko no kaba ko kasoni ale ya fo ka fo ko o ka fere bela yire tige ni kulena wa fe ka muke o ko o ka fo ale bo fo kolonel asmi goita o ka nyo famu o ko no te ko ni labe ngoro kera ka so kolonel asmi goita te min klama ko kina fo ko janfado ko M5RFP mo do ba fe ka chebowi ko ako gelea sababu ye nunu de ko kasoro ko nunu te ale felo ko ni tarano sira nu ye ko o ye kelinga ko ye kini ale jete o tabulo nunu ye walba kuma ni nyon sama do abe ni fana kono ibu yam ko fola walde ala ka akono ko le malien ale ko tukudi le malien kuma na asimentia ka foko Eshala baya haidara do ale nomna na sharafe ka soge ko ay la seldo ke la selimu ko na nu ajira ka foko shara so waludu mene oni ulu kera furwa nyangu me bololo sanfe kiriblo mi ngabara nyesinendo ma no yesi polo cybercriminalité ko luye ma ko fole nyaki kam ne ka do kasola o akun ni wati kunye kle domono ke kasu mbala ko futa na juila o bayi ka to no bana farga amene o farga o kraso wini a ye furakelu baro buluda e kana so dola o ko to o de senfe wila yinuke ka foko fiembo daka di ma ko fole wono liberté provisoire masamba to absa ko furakelu buluda ka nye chumina o sharafa na sonoma ko o sharaye yamuradi ka foko fiembo dadira ama o ibaye ka foko o ma ko fole abe o de bolo kan sisan fiembo dadira ma wasa abseka aka furakelu ko buluda chumina walba walde wani le malien ale bala selu Allah ka banaw nogoya mina laka jisma ka furay walde Elandre jisma se ka banaw furay l'indicateur du renouveau laka banaw nogoya banaw furay banaw nogoya
kibara wɛrɛ minnu bɛ yen o nagabaga ye ala ye l'indicateur du renouveau ko cogo di ne ko Fatou denmuso bɛ yan o ye jɔn ye ne bamuso tɛ Fatou e ta ye jumɛn wɛrɛ san an ka taa yan bila an ka taa Oliba walden kulu min bɛ wele ko Synergie d'Action pour le Mali k'olu ye a jira k'a fɔ ko tɔn min bɛ wele ko Association Kayorol Renouveau International k'olu ka baara jɔra jamana marabagaw fɛ k'a sababu kɛ ko ɲɛmɔgɔ ye kumakan dɔw fɔ kumakan minnu n'u y'a jira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ walew don ko nkalon kumaw don i b'a ye k'a fɔ ko kulu in kɔni y'a ka nisɔngoya jira n'o ye Synergie d'Action pour le Mali ka jira k'a fɔ ko dan b'a la ka ni mun kɛra kuma ka kɛ sini ka kɛ kuma kan yanni k'a kɛ ka tɔnw ka baara jɔ o ko ni kuma kɛra kuma dɔ o bɛ se ka sababu ye ka a to ko dɔw ka nɔgɔya indépendant éducateur de nouveau a sɛmɛntiya fana k'a fɔ kɛɲɛbagaw fɛ yen b'a ye k'a fɔ ko u ka tɔnw farala ɲɔgɔn kan n'o ye collectif des associations de secte de Kɛɲɛba ye ka laɲini dɔw kɛ sanubɔlaw fɛ i b'a dɔn laɲini 14 de don olu la kumaba dɔw ye ka se ka sifinw ta baara la ani ka tila ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to sigidaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na san baara la u y'a jira fana k'a fɔ ko minnu bɛ yen nɔ n'olu kalannen don olu ka ta mɔgɔ kalannen baara la minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ k'olu ma kalan olu ka ta fangala baaraw la olu bɛ se ka min bɛ se ka min kɛ k'u ka mɔgɔw ta o baara ninnu na min bɛ tali yɛrɛ kɛ sigida sen bɛ se ka don yiriwali sanu bɔra ninnu sen bɛ se ka don yiriwali baaraw la cogo min na ko k'o fɛɛrɛw fana tigɛ u y'a jira fana k'a fɔ ko musolakaw olu ka tɔn fana sen ka don nafasɔrɔ siraw la sanubɔlaw bɛ minnu lase sigidaw ma i n'a fɔ nakɔ sɛnɛw ka dɛmɛ o baara ninnu na waliba ani fo ka taa se jagomisɛnninw ani sɛnɛfɛnw bamayɛlɛmani ka olu dɛmɛ o baara ninnu na ani fo ka taa se bololabaaraw ma ko ni u y'a ɲini k'a fɔ ko u ka sabati walasa min b'a to u bɛ se ka bɛn fɔli na cogo min na ɲɔgɔn sama a bɛ o de kofɔ sigidaramɔgɔ association ninnu ni sanubɔla ɲɛmɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sabu y'a jira k'a fɔ ko olu dɛnnen don kɛrɛfɛ ko fo ka siri o ko danna waliba kuma ye walden ala k'a ɲɛ ka d'an ma ayiwa an ma yɛrɛ limanaw la k'a fɔ fɛn min waliden André Traoré ale de tun bɛ a ka gafe ninnu fɛsɛfɛ bamanankan cɛ in na tudunkan na ka ɲininkali tɛŋɔ la Tatu Ture nɛgɛ kɛrɛfɛ Fatou Fall an b'a fɔ an lamɛnjɛkɔrɔw ɲɛna k'u ni ci u ka tulomajɔ la